e de dame Qur'ana ne de dame Qur'ana na dana fen wera de be numbolo sigiri wera bu wulo yahudiya be Qur'ana don ka teme ka ma fo ma ko Qur'ana ba fo ko yahudiya be Muhammadu don ko mu bu wulo de ndo choko mina e kono ko yahudiya te Qur'ana don ni mbana na ne nda don o yekile ba don sigire de be yahudiya bolo jiya be mara choko mina jamana fitini ma fo de ko dugu fitini Israel ye dugu fitini di ibi Israel be fara nyonga ka ba ati sego raison bo hal ni sego raison classe bayi ato bo mais o dugu ni fitini o jamana ni fitini olu de kele do ka jiya be mara pourquoi keleke mina de bu bolo wa non keleke mina me Amerique bolo kile nga jam minti duru abu ka dugolo ta ka dafiri mais Amerique de be yahudiya bolo wu yela mata ah karamo ke mundo sigiri wallahi ni te doni don idda bwala uye magan negeta ka magande magosta saudiya jamana uye saudiya negeta wa biya de saudiya negeta don ba minu kumbe imi oti film do yira la ko Arthur Gurolia bo chama me ka fle ta korodon ça fait dîner de kumbe tindo folo karamo don bako kumbe minu bi ala wili mo ko witu yorlo bi ala wili Muhammad bin Abdul Wahhab ya fam o ka tile sele oni Abdul Aziz nu o le nana ni wahabiya ya tekniki ni kaningo nunu bo magan kala yoro la o chorba fefe mbe nu sera mino yolu fa o ma minu fa lu bulila jamana bla jamana kera wahabiya jamana yi parce que o don olu nana turki nunga fanga cien turki nunga fanga de bi wele ko dawlatul usmaniya wa ko artugulu dinga Usman ma fa moi moru de kundo mais comme wahabiya do de film nu traité ça moria yoro nu to du boala o moria defani non to boala e ma film ngadi wahabiya we aya moria yoro o ya betiga wala kasro billahi o mo gon nunku di wahabiya kitabu kilingala o asro wahabiya kitabu kundu bolo mais eto o kitabu kala yoro nunku ya la re kele ni kele masaya ni masaya mais e re bi islamaya ka bu wa ko islamaya dina filmu tere arabu deme filmu ni jadi filmu ani dina dim filmu tekle ita ashie ko don baba do sigile fla ka walanda di abo filmu na amma ma go se ka jamana ka nyema ya ke chogodi ni yoro nun tala aka filmu dila ka ban iti école soye ko dumsenu fla ka kala iti majlis soye ka fogo dumsenu fla ka kala dina na non hanga ngata yahudiya kele chogodi yahudiya bina kele chogodi anga chrétien kele chogodi nebe masaya ko nebe furu me ka filmu beni mana koma ni munde atele de fla ka fi doni mina do sisa aba do o doni bi ke chogo mina sabe u ya kungolo ko ni ata kuma sera bi sekata ya fam bashi fo stala mem ngale na alala nebe ka fendo yirawla wallahi tiens bi bangi atele do billahi tallahi tiens bi bangi uyu nege tandi awo ala ka fe uyu nege tandi ku kungolo ko hen doni ko nu miseni na ne ma fo mise fe na de ne ko be fen don ko ne be so la ne o di ma wore ma ngo fem nu foli kanoko parce que fem do be avoli manoko tienre la voilà ni fem foli manoko anda do la de ena fa sa ne ko de mi fura yele mani fo abi yele ma yiri fe fura fu chitala ya fama mais ne ko ngumi na ni explication di ka soro nyi ngali konnate abi nyami do ma kokura ni nsenga nga telephone fa ang mayorom na Israel ni fe yahudiya don de be yahudiya la sécurité doni kacha wafo ha bangin numbe e yahudiya utai bangin numbe no yahudiya utai berte nga foli biye bang be yahudiya utai abiga baraka yahudiya ka bangula e ma fam ala yere de jere fe be ka bege yahudiya utai islamo de ko ala yahudiya nun ta nywana kanyi do bina fo wa ya ngubusi ga kuma be fo ni atuleti kuma kelevo dalu temolo mina wallahi ti nang sira sella na tahiyya kalama fa Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad ala kishike Muhammadu ani Muhammadu somoko wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad ala demedo Muhammadu ani Muhammadu somoko amena muntu kala ko kema solaita ina fo iye kishike chugumina ala Ibrahim ka wa ali Ibrahim ani Ibrahim somoko wa barika ina fo Ibrahim deme chugumina kema barakita ina fo Ibrahim deme chugumina ala Ibrahim nabila Ibrahim ko ali Ibrahim ani Ibrahim somoko fili alamina dave onjera Allahu akbar Ibrahim somoko e jenui
Ibrahima somɔgɔw tɛ foyi ye Ibrahima ye den min sɔrɔ Ismaïla b'a la Ismaïla b'a la Ibo tɛ sigi chaise in kan i y'a faamu Ismaïla b'a la Isihaka b'a la mɔgɔ minnu bɛ wele ko Yahudiyaw a bɛɛ bɔra Isihaka de la i y'a faamu n'a bɔra kira Muhamadu la histoire la kira o kira cira Nabila Yusufu ninnu Isa ninnu Musa ninnu Masa Solomana ninnu Dawuda ninnu a bɛɛ bɔra o bonda kelen ninnu na Yahudiya bonda kelen in de la a bɛɛ bɔra Yakuba denw Yakuba bɔnna ninnu Ibrahima ka den Isihaka den Yakuba ye a kira n'a nabi ɲuman tɔ bɛɛ de bɔra olu la Ala y'o kiraya n'o nabi ɲuman ye n'o dɛmɛ min d'u ma ko Ala k'o ɲɔgɔnna di Muhamadu yɛrɛ n'a somɔgɔw ma Suratu Ibrahima kɔrɔ de ye nin mais a b'a fɔ ko sɔli wallahi billahi mɔri billahi i bɛ maa 1000 jɔ dɔnnikɛlaw la ko sɔli ye mun ye u t'a dɔn tallahi kuranɛ kɔnɔ u b'a fɔ ko Ala yɛrɛ ko n bɛ sɔli kɛ Muhamadu kan mais i b'u ɲininka ko sɔli ye mun ye u bɛ sin ka sɔlatu dɔ de kalan k'o f'i ye k'o de ye sɔli a ture de bɛna f'i ye n'a ka d'a ye a y'a tigɛ o tɛ sɔli sɔli b'a kɔrɔ de nɔfɛ sɔli tɛ fɔndala nɔfɛ ko kɛmɛ sɔlɛ ta i n'a fɔ i ye kisi kɛ cogo min na mais kisi ye fɔndala de ya kisi ye kɛwale de kɛmɛ baara kɛ ta i n'a fɔ i ye dɛmɛ kɛ cogo min na mais dɛmɛ ye fɔndala de ya ayi dɛmɛ ye kɛwale de ko Ala bɛ kisi kɛ nabi ɲuman kan o mana Ala de bɛna sigi ka Ala b'a fɔ jɛn ko Allahumma ko sɔli ala nabi fɔcogo kumacogo fɔcogo yɛrɛ b'o la i b'u ɲininka ko kɔnɔ ko sɔli ye mun ye u tɛ sɔli dɔn voilà ne bɛna fɔ aw ye o Ala y'a dɔn di ne ma voilà Ala y'a dɔn di ne ma n b'a fɔ a ye a k'a fɔ ko Ala bɛ sɔli kɛ nabi ɲuman kan o de kɔrɔ ye Ala de bɛ mun nabi ɲuman dɛmɛ e min kɛra nabi ɲuman dɛmɛbaa ye e de bɛ ka sɔli kɛ Muhamadu kan mais e de bɛ ka sɔli fɔ i da la mais e de bɛ ka jɛnaya kɛ e de bɛ ka sɔli fɔ i da la e de bɛ ka silamɛw jaabi e de bɛ ka sɔli fɔ i da la e de bɛ ka namara kɛ k'e ye sɔlatukɛla ye mais e mana e Muhamadu ka dɛmɛ filɛ mun ye ka kɛ Ala kotala ye ka tila ka kɛ Muhamadu dɛmɛbaa ye o min filɛ bɛ cogo ye ji ni tasuma minɛn kelen kɔnɔ nka cɛ n'i bɛ sɔli kɛ hali ni jogo ka jugu tan dɔ Ala b'i don alijinɛ na i bɛ sɔli kɛ non u ma sɔli faamu o u ye sɔli jate da de nka aw ka jateminɛ a bɛ sɔli dɔn ko yɔrɔ kelen pewu mɔgɔ minnu ye sɔli k'u ka wurudiw sinsin i n'a fɔ Tijaniya ni Kadiriya n ko ye sariti de fɔ sariti in de kɔfɛ k'i ka sɔrɔ ka dugawu kɛ n ko sariti yɛrɛ de ye sɔli n'i ye sariti in kɛ o de ye kelen ka kira dɛmɛ a baara la billahi ni mɔgɔ min ye i jogo ɲɛ silamɛya kɔnɔ silamɛya tɔgɔ jara ni silamɛya tɔgɔ jara jeni tɔgɔ jara kira ni kira tɔgɔ jara kira dɛmɛ n'a ka baara la mais ka fɔndala kɛ ten n bɛ 100 wurudi n bɛ 20 wurudi ta i ci fɛ a tule do Ala ye dɔn di ne ma n b'a d'a ma a bɛ wasa ni ye fayida d'a ma n'ama to k'a sɔn nin yɔrɔ ninnu na u b'a kunkolo ko ni nin yɔrɔ ninnu ye tiɲɛ tɛ a tule do kabi Ala kanda n m'a fɔ n tɛ siran dɛ yɔrɔ n y'a f'i ye hali ni ye jisuma mana ni cin kɔfɛ sa min kɔfilɛ mais dɔnniya sira kan ani diinɛ lakalili ninnu sira kan o sira o tɛ na n di da ka miiri n'o ye a faamuna Ala k'an bɛ sɔn a ma kira kanu kosɔn sallallahu alaihi wasallam Mahamadu Tunkara ko k'an fo Tunkara Angola awɔ do Mahamadu Tunkara do Angola n kanu ɲɔgɔnba do awɔ wallahi a ye n kanu kosɛbɛ Ala ka hɛrɛ k'a ye ayiwa an ka taa n'a ye